ni siraba mun nan b'a wele ko RN15 mun yɛrɛ bi bɔ Mopti ka tɛmɛ Bayangara ban ka se Koro fo ka taa tɛmɛ ka taa Burkina fanfɛ. A bɛ waati jan bɔ lakanabaliya kɔni kɛra sababu ye maa kuma dogolen bɔra nin yɔrɔ ninnu na n'o ye Burkina Faso ye. Caman nalen don Koro dɔw fana dɛsɛ kama u kɔni nana sigi Mali ni Burkina dancɛ la nin siraba in kɛrɛfɛ an yɛrɛ jɔlen bi yɔrɔ min na u ka sow bi yen nɔ. Sɔgɔmada in na an wulila ka se u dagayɔrɔ la. Fatumata an y'ale sɔrɔ ale n'a denw kɔni jɛra ale kɔni n'a denw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na a ka fɔla sura dumunitɔ a y'o de kalaya walasa denmisɛnninw u bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ ka don u da la cogo min na an k'ale lamɛn. An bolila kɛlɛ de ɲɛ ka na yan ne yɛrɛ ye kununko dumuni de kalaya ka di denmisɛnw ma. Ninnu kɛra kɛlɛ ɲɛbolaw ye minnu bɔra Burkina Faso ka n'i sigi Mali ni Burkina dancɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Koro mara la. An bɛ waati min na caman de bɛ minnu bɛ degun kɔnɔ baloko fanfɛ ale ni kɛnɛyako fanfɛ. Nin cɛkɔrɔba in jiginni kelen kun y'a denkɛ mun ye o fana tanyana k'a to yen a bɛ yɔrɔ min na a n'a mɔdenw de bɛ ɲɔgɔn kan gɛlɛyaba de b'a kan. Nin cɛkɔrɔba min kɔni sigilen filɛ ne kɔrɔ a ɲɛ fɛnnen don a n'a denw n'a mɔdenw de bolila ka na sigi yan nka an selen yen nɔ a den kɔni tanyana an bɛ waati min na gɛlɛya b'a kan a n'a mɔdenw de bɛ ɲɔgɔn kan baloko fanfɛ gɛlɛya b'a la hali ni den banna se t'a ye ka u furakɛ. U caman ka seereyaw kɔnɔna na u b'a jira k'a fɔ ko sentanya kama olu kɔni y'a kanu kana sigi nin kungo kɔnɔna na walasa ka se ka sɛnɛ ale ni bagan maraw dɔɔni kɛ. N'i y'a jateminɛ fitinɛ kɔni mana na a kɔlɔlɔ fanba bɛ bin musolakaw de kan i n'a fɔ Mariam musolaka caman de bɛ nin yɔrɔ in na minnu b'u ka baara kɛ walasa u bɛ se ka u cɛw dɛmɛ cogo min na. Ne filɛ ka dumuni de tobi n cɛ ye min taara foro la siyɔrɔtanya kama awɔ an y'an ŋaniya ka to yan. Nin maa kuma dogolen ninnu fana dagayɔrɔ dɔw bɛnnen don kalansow de ma u b'o wele kan kɛ. Laɲini kelen min kɔni b'an fɛ o de ye nin fitinɛ in ka se ka ban bɛɛ lajɛlen ka se ka sigi i yɔrɔ la n'o tɛ gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ. N'i ye nin siraba in minɛ kilomɛtiri 2 ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn kɔ dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ i bɛ don Burkina Faso dugu kɔnɔna na. Mali ni Burkina dancɛ dugu min bɛ yen n'an b'a wele ko Barigu an bɛ yen ɲɛfɛla de la dɔɔni ani Tiw yɛrɛ man jan n'o ye Burkina Faso duguba dɔ ye. Ninnu maa kuma dogolen minnu bɛ yan u caman de ka baara bɛnnen don nin waati ma sɛnɛ ale ni bagan maraw ni jagomisɛnninw dɔɔni walasa u bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min na ka u yɛrɛ sutura. U caman ka laɲini ye nin waati in na nin kɛlɛ in ka se ka ban walasa u bɛ se ka kɔsegin ka taa u ka jamanaw na u ka duguw la cogo min na ka se ka taa baara kɛ i n'a fɔ u b'a kɛ a kɔrɔlen cogo min na n'o ye nakɔ sɛnɛ ale ni bagan maraw u tun b'o de kɛ u ka duguw la. Tijani Wederawogo kabini Burkina ni Mali dancɛ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ VOA Banbara o tɔgɔ la.